me fenge aba kaide khayru min da qur'an oho khayru min da qur'an wala khayru min alf shahr iba khayru boy ba sere ne tira doro ko kem khayran في القرآن كم مرة ذكر اسم الخير في القرآن يبقى خير بوكان قرآن كنا يبدو نتي كنا يرزق جلبا كنا إن الله يرزق من يشاء كم مرة ذكر اسم الرزق لو يكتجي وجل سبلا قرآن كنا يا فهم مبا أتوقع فيه با بارا كنا دي setigi made ta baka findo do ma misiri wadala ka safina do ma ka ko kalo kile kata la de ba sura tim misiri wadala bile wallahi na tay de lu fo nda kere la wallahi mo fo nda te mande afo paraki aide bravo note dobi belo koy mais ne fa ku yimuri asira yoro dora ne fa ku ni nashi botukuni we are fine na ne fa ku ni nashi wallahi we are fine na de bashi de wallahi alama ajrabi de chema chamana ade fekira musoyi wallahi ne fa ku mita furo de la ni mogo nana ko karamuga ka amago bela ibna sura teso ibta furo la ibta sura be chila ni tara akanda ka gufana atisinga daba blaka be ka tinyara mo aide abafu ko be chila ni mako be yere la yere be daba ta bi dokiti ko ta kala wallahi mana abe kle banka sineke nyo ula fa be ka tinyara bo ibita bashi de ko za mau be sura furo la ni fa ku Allah akbar amma si muriya ka ya famu tija ko fana ta fa ku biti awode ne fa bana muso di ale fila kɔfɛ n'a bɔra y'a ɲininka ne mɔkɛ dɔ kun bɛ Umar a ye dugu o dugu tuubi tankɔrɔba n'a yɛlɛla an ka misiri sanfɛ ka misiri wele a bɛɛ kun bɛ a jɔlen u ka duguw la ko Umaru y'an ka misiri wele bi manga wallahi bɛɛ bɛ dugu ye dugu fa ɲɛna ye yɛrɛ dɔnnibaga don o fa ye kɔrɔna sɛbɛn a tɛgɛ la k'a ban o fana fa y'a sɛbɛn tigɛ la k'a ban sini a bɛna n bɛna n ba fa o ka bolola kɔrɔna ani n yɛrɛ fa ka bolola kɔrɔna sini b'a jira o la yan fana tɛ attention et puis a bolola kɔrɔna ninnu a b'a kɔrɔbɔ a bɛ sanfɛ non a tɛ ɛri sera mɔgɔw sigilen nana a bɛ ɲɛnabɔ sini an b'u bila sini na a bolola kɔrɔna n'i y'a sɔrɔ maaw ka arabuw ka kɔrɔna tapelen don m'o f'i ye m'o f'i ye dɛ wallahi kɔrɔna ninnu sɛbɛra dabaji de la wallahi a yɛrɛ yɛrɛ f'i bolo mangoro fara ani mangoro fara wallahi kɔrɔna ninnu sɛbɛra o tɛ ka bɔ u nɔ na dɛ n'i ye bolola kɔrɔna ye yɔrɔ o yɔrɔ la a tigi nɛgɛ k'a d'i ma k'a d'i ma ta ni bolola kɔrɔna in dir'i ma i bɛ bolola kɔrɔna in da balaji fankelen kan peseli fɛ i b'a da balaji fankelen kan ka jifilen fa ou bien ka minɛn dɔ fa k'o bila balaji fankelen kan n'u bɛ poids dɔnna u bɛɛ kɛra poids kelen ye jisuma in dɛ sɔli kɛ ka sɔli kala jisuma in kunna sɔli min ka nɔgɔ i ma kɔrɔna giriya ji sɔli kala kunna n'i ye sɔli kala kunna o ji kelen de moriya ko tɛ dɛ a sɛbɛn i ka da la ko je connais tout i b'a bɛɛ dɔn ni min nana furuko la a nasi da a ji d'a ma nasi tɛ bilen d'a ji yɛrɛ d'a ma bolola kɔrɔna ni min ko n kɔnɔ bɛ n dimi a d'a ma ni min ko n bɛ cɛ ko la a d'a ma mɛ ni ne sigir'o kan sisan ne bɛ wari bɛɛ kɛ nafolo ye basi de i ta in di sɔrɔ de yan kalila ala la butigi ti ne bolo diɲɛ yɔrɔ si n'a bɛ yen ala k'a ci ko ninnu faamu na sa a tɛ yen
ne tɛ se ka sigi moriyakaw la ne bɛ sɛbɛ sira la mun n'o tɛ kelen ye wallahi cɛw bɛ sɔrɔ yen farikolo min bɛ ne na n'a y'a sɔrɔ ni nkalon tɛ sabula tension tɛ ablation tɛ o ye minɛ o tɛ na koko tɛ na jabɛti tɛ na i bɛ mouvement kɛ foro in na ye dɛ wajuli bɛ n bolo su in na sinon kɔsɔkɔsɔ wallahi fo foro n'i donna dɔrɔn misiw bɛ girin denmisɛnnin bɛ se ka i sigi cogo di e bɛ se k'i sigi cogo di ko moriya a ka gɛlɛn dalu jumɛn wallahi dɔ kɛ dɔ ye fɛn tɛ sɔrɔ fɛn mun na n'i m'a fɔ dɔ mako sa dɔ ta cɛ ka bɔ yen mɔgɔ min bɛna don mori kan karamɔgɔ ni miliyɔn filɛ n mako ɲɛna o ka dɔgɔ dɛ o y'a sɔrɔ i ye dɔ galo ka b'a sigiyɔrɔ la ka dɔ wɛrɛ sigi yen kuma i ye min galo ka b'a sigiyɔrɔ la dɔ bɛna miliyɔn poussé ka d'i ma dɔ bɛ to maɲumako la mais moriya n'i ye moriya kɛ ni ala ko ye k'i sigi ni ala mɔgɔ min na min b'i d'i ma a kɔnɔ i halala don wa a tɛ caya mais a bɛ barika ale min bɛna i halala di a bolo ta d'i ma ale kɔntannen don a dira e min ma a kɔntana wallahi ni cɛ min sigilen filɛ jamana jumɛn Espagne ni n'a baden kɔrɔmuso ni baden kɔrɔkɛ nana kunun bɛ kɛ kasi la a kɛra a bɛ Espagne nali a ma nɔgɔ a yɛrɛ bɛ yan kuma bɛ fɔ kumatigi kɔfɛ u nana a n'a kɔrɔmuso u nana a kɛra cogo di n'aw nana a ɲɛna n'o tɛ aw balimakɛ tun bɛ sa a taga yɔrɔ la yen min b'a ɲala de b'a dɔn wallahi nka b'a fɛ a ka na waati joli ba ko kɔrɔmuso ko a n'a nana sini ko o y'a fatɔlama ye ni kalo saba daw b'a wala parce que i b'a ɲɔgɔn kɛ ten u kɔntannen don u nisɔndiyara kalo saba ma dafa ni a kɔrɔkɛ ni fɛn nana kuma ma nɔgɔw ma quoi ni i bɛ kuma d'a ma dɔrɔn a bɛ kasi sisan ale yɛrɛ bolo ale t'a dɔn k'a bɛna a ba ye mais a nana bonya min kɛ ne sɔrɔ ala k'a kunu ala k'a to kɔnɔ amin o bɛɛ ti fɔ ko sɔrɔ arajo la liberté la n kun bɛ galo la sogo min ɲimina o tɛ n nana n gun ni min ye a ko Konate k'i ko kalo saba wa n nana koyi wa a nana dɛ a sigilen filɛ a tɛ sini bɛ sinikɛnɛ a bɛna taa ba filɛ n ko a kana taa ba filɛ fɔlɔ fo an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ka taa ba ye